Kabini octobre kalo tile 11 ni laɲini yɛrɛ kɛla Mali tajiko ɲɛmaw fɛ ko ka dɔbɔ taji sɔngɔ na essence ni gasoil a litiri kelen o kelen ko ka tan bɔ a la. A bɛ waati bɔ bi dugutaga mobiliw ka syndicat chauffeur olu tun ye layidu ta k'u na lajɛ ka dɔbɔ passew sɔngɔ na don nataw la. Nga an ka jateminɛw sen fɛ compagnie damadɔw bɛ yen nɔ minnu y'u ka sɔngɔw jigi a bɛ dɔgɔkun kelen ni kɔbɔ bi. Nga compagnie caman fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu ka sɔngɔw ma jigi. An bɛ se ka faamuyali jumɛn sɔrɔ o la? Dramane Traoré ale ye conseil malien des transporteurs olu ka bureau ba o ma ye a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ. Kunnafoniya min bɛ yen k'a fɔ ko dɔ bɔra transport la fɛn ma bɔ transport la an ni ministère bɛ ɲɔgɔn ye ni fɛngɛw la caman t'o yɔrɔ fana dɔn k'a fɔ gouvernement tɛ ka prix sigi ko nin de ye transport prix y'a ye transport bɛ calculer mobili ka fɛngɛ de kan mobili sansɔngɔ ni a dédouanement n'a ka fɛnw mobili transport bɛ calculer o de kan bon o de ka gɛlɛn donc Moti sera la sisan transporteur caritigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ de bɛ concurrence kɛ donc an bɛ 100 bɔ dɔw ta la 200 bɛ bɔ dɔw ta la donc jara ye dɔ bɔ a la o yɔrɔ de la sinon jara ye dɔ bɔ a la 200 bɔ a la Bani ye 200 bɔ a la Africa Tour c'était compagnie kɔni informel caman bɛ yen u bɛɛ dɔɔni bɔ a la fɔlɔ yala an ka tila kuma la. I n'a fɔ Dramane Traoré y'a fɔ cogo min na bakuruba la dɔ ma bɔ transport sɔngɔ na Mali kɔnɔ nga concurrence yɛrɛ ta sira fɛ compagnie dɔw ye dɔɔni bɔ u ka passew la taa ni ka segin Bamako Segu Sikaso Kutiala San Mopti. Ezidɔ Diarra ale bɛ o sɛbɛntiya an ye sabula a ka taa ni ka seginw ka ca kosɛbɛ Sikaso yan fan fɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la dɔw bɔra sɔngɔ na ne bɛ nana jara de la de jara tun ye 7000 mais bi o bɛ ka mɔgɔw ta 6000 ka bɔ Sikaso ka na Bamakɔ 6000 fana. Taa ni ka segin Bamako ka taa Kayi yan fan fɛ fosi ma bɔ o passe la ka da sira lahalaya yɛrɛ kan. Oumou Dicko ale ye jagokɛla ye. Ka bɔ Bamako ka taa Kayi hali kunu ne kɔrɔkɛ musow taara ne taara olu ka billet tigɛ 2400 ka bɔ Bamako yan ka taga Kayi o ye Kayi de foyi ma b'a la foyi ma bɔ passe la kunasi ne yɛrɛ ka petini bɔra Kayi ka na ne yɛrɛ y'o de wari bila ka na sira tɛ sɔn passe fɛnɛ ka gɛlɛn. An ka dɔn ka fɔ ni waati na compagnie syndicatw ni gouvernement yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ye la dugutaga mobiliw sɔngɔ yɛrɛ jigiliko la Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Mais bɛnkan ma sɔrɔ fɔlɔ parce que an bɛ kuma de la bon mɔgɔ bɛ min fɔ k'a fɔ ko dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la dɔ ma bɔ yɔrɔ dɔ la fo mɔgɔw ka faamuya transport ko sirilen tɛ gasoil ko dɔrɔn na hali kɔsa in na dɔ farala dédouanement kan bon bɛɛ bɛ dɔ fara mobili sɔngɔ de kan y'a mɛn dɔ farala mobili passe kan mobili hali ni mobili kura san i tɛ se ka voyage kelen fila kɛ n'i ma baara kɛ mobili la Mopti sira bɛ ten Kayi bɛ ten tuma dɔ sira yɛrɛ bɛ tigɛ kuma dɔ an bɛ tile 2 kɛ mobili tɛ se ka taa sira tiɲɛ kojugu fɛ donc ni sira dun tiɲɛna dɔ bɛ fara mobili ka dépense kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko dugutaga mobiliw tali o sɔngɔ o kɔni ma jigi fɔlɔ Mali kɔnɔ nka ɲɔgɔn dan yɛrɛ ta sira fɛ n'an ko min ma ko concurrence compagnie damadɔw bɛ yen nɔ minnu ye dɔɔni bɔ u ka prix la. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.